y'a sɔrɔ kuma dɔ in na ko bibi na ma kunnafoni tan ko o ye kunfɛ mɔgɔ ye Renouveau Télé lajɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa sɔgɔlen no anw na ni wagati kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ min bɛ sigi aw ye ka ko kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni ye kɛnɛ sigilen ye. Biye tene utukalo kile 30 sanba 2021 solika wili kɛbagaw an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ nɔ ni wagati kɔnɔna la k'aw ye solika wiliw sabati aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la ka ban aw bɛ ka Renouveau lagɛ ni sanga kɔnɔna la an bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn aw minnu fana bɛ sɔgɔ anw na don o don aw ka sokɔnɔnaw la an bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo fɛn min kɔni ye lamɛnbaga jamakulu ye an tɛ ɲina aw si kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ ka an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Renouveau sanfɛ a mana kɛ sira fɛn o fɛn ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo si an ka bɔlɔlɔ sanfɛ maaw ni o bɛ tali kɛ Renouveau FM Renouveau Télé page abonnéw la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni sanga kɔnɔna la ka fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi tɛnɛ dunya Renouveau matin ale kɛnɛ kan o la bi ye tɛnɛ ye bi ye dɔgɔkun daminɛ sɔgɔmada in na kunnafoni kɔni a caman bɛ an bolo kɔrɔ i n'a fɔ ladalako la ka se ka a lase aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu kumaso kɔnɔ yan nɔ anw maa fila ye kɛnɛ la sɔrɔ ka ban Amadou El Konare honorable i ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma Fanta Tumota. Kow bɛ cogo di? Alhamdulillah. Weekend kɛra cogo di? An bɛ Ala tanu Fanta Tumota. I ka danni fɛnw bɛ niveau jumɛn na? Se ka f'i ɲɛna n'i y'a mɛn sɛnɛkɛyɔrɔ la ka ban ko bɛnɛli kɛra ka ban o b'a jira k'a fɔ. O ye jumɛn? Denmisɛnnin kun tɛ y'a kɔrɔ sabula ni baara kunfɔlɔw banna ni suma kɔgɔra kosɛbɛ cikɛlan dɔ bɛ an b'a fɔ min ma ko da filanin an bɛ ntugun don a kɔrɔ donc o y'a sinsinnen ye kosɛbɛ ka ire don a la ka sɔrɔ ka firifiri a kɔrɔ an b'o niveau la. Ne ma foyi faamuya ka nin kuma la dabiri dabila sa n'i ma ko sumaw bɛ niveau jumɛn na u kɔrɔbayara ka se nin hakɛ ma yanni nin tan in cɛ u bɛ den kɛ o fɔ dɔrɔn ne bɛ ka nin min fɔ ne ma foyi mɛn wa ne ni ɲɔgɔnna caman de bɛ an ma fosi faamuya. parce que aw tɛ cikɛla ye n'i ko cikɛla ma ko suma ju donna ka ban bɛɛ b'a dɔn a bɛ niveau min na. mɔgɔ min t'o kɔrɔ dɔn parce que i tɛ cikɛla ye. i kan ka bɛɛ de bila niveau kelen la kunnafoni ko nasira la Amadou i b'a ɲɛfɔ cogo la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya cogo min. maa min kan ka jɛgɛ mɔ ji la n'a tɛ jɛgɛ ko ɲɛdɔn a tɛ ji ko ɲɛdɔn n'a n'i se bila foroko la i tɛ se ka fɛn faamu o la n'i bɛ fɛ k'a faamu. o kuma y'an sɔrɔ ne bɛ ka essayer k'e sutura e yɛrɛ b'a dɔn ni Ala cɛ i ma se foro la Amadou. i kun tɛ ye n ka kaba kɔnɔ bɛɛ b'o faamu bɛɛ b'o faamu i kun tɛ ye n ka kaba kɔnɔ e Tumota bɛ jɔ ne ka kabatu la i kun tɛ ye. essayer o kaba man ɲi kaba si kura minnu bɔra sisan olu tɛ janya o. I ni sɔgɔma. Hɛrɛ sira. Ni y'an nanen bi tun. Siga fosi t'a la. An bɛ dugawu kɛ Ala kana kuma porokotolen bɔ an da. Amina yarabi. I ka ko ma bɔ maa min bolo o sago ye kuma porokotolen ka bɔ kunnafonidila da i ka ko yɛrɛ ka bɔ mun bolo ani maa minnu bɛ yen n'olu b'i kɔkɔrɔ nka nin mana k'a fɛn o fɛn ye an k'an jigi da an bangebaaw n'an ba filaw n'an fa filaw olu ka dugawu kan. Siga t'a la. Olu de bɛ se ka kɛ sababu ye k'an kisi an kana kɛ juguw sago ye. Ala ka o dugawu minɛ o n'a ta o ta Ala k'an kisi an yɛrɛ bakun nɛnkun tɔɔrɔ ma o la bi tɛnɛndonya utukalo tile 30 an ka kunnafoniyaw bɛna tali kɛ minnu na kunnafoniyaw bɔra ka bin ka jira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ sibiri tɛmɛlen na fanga furancɛ fanga ma ɲɛma kɔrɔ ni o bɛ tali kɛ bandaw la ale ni a ka premier ministre Moktar Wane olu kɔni ko u ka liberté dira o ma a jirala k'a fɔ k'u kana bilala u ka taa ni ka segin désormais ko o bɛ u yɛrɛ sagoya la o fɛnɛ kɔfɛ jumadonya in na an y'a ye k'a fɔ juma tɛmɛlen sigi gɛlɛyara kosɛbɛ dibolikaw fɛ yen nɔ camion chauffeur olu ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ o la k'a ko kɛra cogo di u ma bɛn mun de la an bɛna wele bila Abubakar Kulibali ma a bɛ fɔ ale ma ko Garanbe o kunnafoniyaw bɛ ale bolo a bɛna o lase an ma o fɛnɛ kɔfɛ an bɛ taga Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ halisa nɛgɛjuru sira ko nasira fɛ Tɔnbɔkutukaw bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna la an bɛna wele bila maa dɔ ma ka bɔ Tɔnbɔkutu ale bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma Sori Ibrahim Diallo ale ye wulikajɔ sabati ka ban a mana kɛ kasaro sira la sɔgɔmada la walima n'a bɛ kita sira la taa ni ka segin bɛ to k'a minɛ siraba kanaw la a bɛna o kunnafoniyaw ka o di an ma Hawa Daɲogo ale fɛnɛ ye wulikajɔ sabati ka ban an bɛ don kɛnɛya kunnafoni kɔnɔ sɔgɔmada in na ka se ka o lase aw ma min b'a to bɛɛ bɛ se ka i janto i yɛrɛ la ko mun de kɛra Mali kɔnɔna la ni Alexis ma sɔn o ma sɔɔni an bɛ kuma di Alexis ma a ma sɔn fɛn min ma a ka se ka o yira anw na anw ka bidon fɔli duman fɔlɔ o bɛ groupe Tata Panw bolo fɛn min Tata Panw ye olu ye dɔnkili bɔ a bɛ wagati jan bɔ nka ni seginna ka dɔnkili lamɛn hali bibi na a bɛ k'i kɔnɔ ka fɔ ko dɔnkili k'a dara bi sabula kuma minnu bɛ ka fɔ dɔnkili kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ an bɛ o situation olu de kɔnɔna la Amadou El Konare ale bɛ yan ka dɔnkili kibaru lase aw ma.
bitate bila daga girina la mesira di ma iga temeni don kibaru ndomo ni adona kene na e fen o fen ke mana bolo fla korota ka jamana munu ka kene munu halim na ma do ke bela jele ba do ka na kuma ke o na ndona kene na anko ni na kuma femi o yeka kibaru adi halini ya soro wati bolo da chogo diba ere segeni wati ko la sabula sanyere kele no ka ale ere bwa kama na ni wati na kuma jonko yi aywa mapmare anyo de fie no na mafa pole yi ka iribri ginin ke ka ba na ta dam na yen najo hakila do de bi kono ka nyesi ma suno nya fo ni mwati la cesser le feu ame tege di nyama kono beni kele ya o ka sinye calme de petege no blala antise mama maka na sema amede be ko damne Amadou okuma aniche aya bismillah bi so madaina don kibaru kene bina daile aw ya bakurba bina talike jamana mara chogo be chogo di transition tableau malidenw na fale don a ko tableau ye jumenye amena nendo la bi so madaina kanyeshi aw ma menye syndicat munu nyeshine duani maulu fananye kene do sigi joahula bayna amena pma ka biso ma dayna don kibaru kene kana na parti ADP Maliba bolo farami me commune 5 kono o lu ko ni nye tobotoli wale bado ke minye alu Boubacar Diallo yere ka sirata ma siraye ka se ka tlekele na be munu na uye mausebe koro laje ma bayirikani ko o lu ko ni nga sumaya ko jatemina o ke fu falaki wani bana fonfe nyiri la pali na sirategela ani ona nyona obo fura dimo baraw kera kalabankura kauka asakola amena pma kan biso madaina donc baru ale kene kanana na mbora yi amanta katika ofe mi metalike oluka bala bulla bara digero ni ma kalanyoro fenchama mege atelier de couture kasa nyona o ma no ye centre d'auto professionnel sabunyuma oluko nika kalanjere je kulu duruna na worona bara kunjera wa ka jonjo taraka duma ministry so minyeshinendo ikadonga fo bola barani barako luka ya moria kono amena pma ka biso madaina don kibaru ale kene kanana o ni balajele ko fa meta politique gunka wa meta jamana chamanche bolo la bint ne ta ye kuna fonu farale nyanka malita ni yele kuta amena sinsi mina wasa ka biso madaina don kibaru ale larawe au ye bi so madaina sanga mugani wolovla be neganya wolovla second tan wolovla ubeni wati na menye malide bela jele ka jatemene na la malide munu meto dawla munu meduba kono munu be jamana ko kanana o munu yarabe kalana no lokalide munu ye malide unye nu wale do kalala jamana worawla wali ma malide munu be nu tale do wornyi na kana fakoro ni bakoro bonno la ka fu bela jele ya ko alaka garsike nyumandi ama o nga munu be no lu talu take doromi ani ko ka ko we wali jamana ka o ka donga fo malida mete oye amu yarabe malikono ya ni munu fana me Coca-Cola o ka donga fo michigene ma minge dala ka sunna na ibitla ko keleke daka wulila ambe bitlemina be kranga isebedo iyerema sabula ini ma be mentrege hobby nga hon bada mani mati bola kama be ka wuli ka sabra do ka doninge dugubije wati mina abasoro suguka ye flaye o yala sa ina solika wuli kata ye suguka minge kato la wali ya wali maiki da sunano ka gorondo ka ika suguka halibi woto to sena dlaji kuro kuma anga chesri anga na ke nanda kulunyi ma mani sebedu yerema o kado alabi deme barawla aya bismillah bi sogoma daina donki baro kono malibe transition faga kono no itimanjoro faga ye munana ke jamana kuntiki kuro laji burama ibeka mawula ko fagata wanye mai o minye malide fangele ko ngulila dine nyama do blara ulunye o ko la kasega ibeka ka faga dafri o doni biche danaya dara mamuno ka o ye jamana finitigla ka munu ye danaya fananda politiki bara mamuno ka no ye shogel ko galamba iga ulude be faga kunani watina o ngadusuma kasaya ko ni menyi nga wuli jamana yoro chama na masorola ka fo ma chama bebi oluni so gwale do ni fagan wanye ni manya ka fo baraw damna la jigiya ba me malide chamanye transition ta jogo kunya ukanana o ni wati na ko bala ka mau ko ni gwa kamala do ni amasoro la ka fo minye tablo ni doze mi me transition manye mon ko ma chama me ka sigani nyenke ne bula ka fo transition kuncheli kotu kona wati la o edo ka jati nga
transition ma nyemo ko ni ma afo dajela ma shie ka afo ko doka fra ajo kunumo ka o nga ma do ka jatemine na oluko ko hafe do be ko halina mafie ko do ta chola ko ibisoma ko fe o me shogali bala ka baraw tani tase minye ma chama mi ka afo baraw bla jona kote ukonnala o nga benata ama fe mo ada kuno ka fo mo ye folo jigi ababe jamana dunye ka nyesin colonel Asimi Goita ma masorola ka afo ma munu ma do aka kewale fe yenga jamana marate ma kelin kuyi biye ka fo jamana jose mbolo fraude donga min ko ni be ni ma chama mala ko fo bi ye ka fo uka halibina ka bi uka doze yelema no teni ko torani to chugo ina faga yelema na ko munu kama ko malide masinga una va ko la folo ni ye misali ata lakana ko halini ya soro finiti la ko ni mala ku jo uchejo ro la wa fulika jo chama kelindo minango nasratiga uni kala ni finiti la ko blalila hukumu jonjo kononga miye jamana bulo fara wore do fana bi no betalike kalanko kenyan ko ani ka do fenchama wora gole ya babbe olula halilla kanango mimbe nanyo kuma fo bira ka fo halibina ka bi malide bena bulo fe masaka la kananga utetlekele kuyi takuru ya kile fe mun forani o betalike yi ka faka tengele manila no doye daja nyere la ne anga na fulo baw buruja jamana konna la ko halibina ka bi terrain de vie no ye jamana yere ka musaka buruja ta ko oluko ni femba mabo olula nka doka jatela jamana kuntigi Asimi aleba seni adama irala o menye shogal masuna na ma oluko ko fagandira olumo ka te kalo flabo folo o ko halibina ka bi oluko ni na se ka fo ko transition wanye mai ko ye olu noye adun fana to teteme kalo saba kalo nani duru bayango kan jango benga ye munu vo charte kono o ma ko ne sigile do ka laje akoma tege damina an kase ka odonga ma do ere fana mga wuli ka fara nyanga ko do ka fara transition jokunu mo kan odoye Sherifu Buye Haidara ale ko ni hamala shekne kalande mwele fa bila jelefe ka boka bolo fa tete ka fo u ba fe do ka fara transition ka jekulu miseni chama be olanga jekulu chama ore fana mete uluko ko misi kara jarate ka te fara kan sabula ko luka jatela halini ye sanduru dini man no ma ko kotna ke koyi anga jamana ale konnala o ni ye ninjwa kun kono jamana dew nyere ka hakilino ye fe munu nye nansara ko lube salo ka fara nyanga dakuru ya kile obetalike nunu ndela nambora ye yuruku kelele ko kuma wawulile do anga jamana konna la o metalike ministri nyama krosumelu bugbe maiga o koni ye welebla leni fili siso madam boare fili siso o ninga manda de depot da uluka o konna na yira ka fo ma do be munu twabe afion ko ina ko wele kanga brawlu mo ngunu ka durle do ka fo do bolle do folo angon meka nyenyine akobe danka jumena Johnny John welela muni mumbora ko kono halibi o segesegelu be sina envenga awati mamunu ko ni be bela jele bala ka iyere la jeya akokonna la nga fangatigila mo ye min damine ni chama vanango ko akanake kiri fangele mai ka damine ka kobla o ku ka sama maoma sema ka kola bela jele kana sigi kene kelenga kiri tigila mo nyekoro cheni galo ye minya bela jele ka fese jotiki ka jo akokono jalaki tigi yere ka jalaki o ana sigi ko laje ante yoro da me jamana en kono mi mabo ko lano da okloka ladria hale fana o konna la ameta douane olu fa fe menye syndicat national des travailleurs des douanes no douane barakela o kala psa toye olu konye la jaba balle do sigisen ka menye palais de la culture la kun ye fe menye o ye ka se ga nyefoli ke mo ye douane mo ka bara kono na ko nye o be chugo di gole ya je rebe syndicat ni ka tondo nyere kan olu ni adamanda Umar Kuita ale tumaire nouveau jama twala ye min soro angalaji jere anga jere bi somare na akunye ka information di nyoma mumbe ka ke anga service na ani mumbe ka ke an syndicat era la syndicat kamni an syndicat créé ama lafiya soro douane konna u banembe peu anga se kanga liberté syndicat exercer kanyi ka sababu yake section syndicale mu affilié mi yentemna wodi bu usago de bu administration de douane era la donc angu mango utsekanye syndicat on est légal et légitime ya fanga bala am tsika am sigi ka foko anga bureau créé vis-à-vis de la loi c'est pas anticonstitutionnel
sariya de b'a an yamaruya an ka sigi an y'a sigi an b'an ka laɲiniw sabati an ka laɲiniw ɲini syndicat la i y'a faamu wala mais tiɲɛ ka di Ala ye fo ka se fo bi ma an ma lafiya u t'an wele pour réunion na u t'an wele jɛrajɛ la u t'an wele foyi la an bɛ profiter par cette antenne là k'a fɔ an tɔɲɔgɔn minnu bɔ anw kɛlɛ an mana kɛlɛ kama an tɛ mɔgɔ kɛlɛ an tɛ mɔgɔ juguya la an mago bɛ droit la an mago bɛ prime na an mago bɛ sara ɲumanw na ou bien o de kama an ka kɛlɛ fankun ye mun ye o ye statut kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye école ɲuman ye n'i i b'a bila i kunna k'a fɔ ko bi est ce que mɔgɔ bɛ se ka sɔn o ma k'a fɔ ko douane ko école tɛ douane bolo école tɛ douane bolo écritement de bɛ kɛ ten ayiwa a filɛ bɛɛ bɛ na o fana man ɲi o an bɛ école ɲumanw de fɛ an bɛ prix ɲumanw de kɔ. Tabarikala nin do ani bolo fara ma ɲɛmaw ka ɲɛfɔli tun ye nin ye Umaru Koyita ale ka kuma galama na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa katikaw fɛ an y'a fɔ aw ɲɛna kibaruyaw daminɛ la k'a fɔ an ka wuli ka dɔ kɛ dɔ ye ŋaniya ɲuman taara muso dɔw fɛ ni o dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ madame Jalo Umu Bagayoko ale ni a ka tɔndenw olu farala ɲɔgɔn kan hakili ɲumanya kɔnɔ tɔ dɔ ka ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ la ni o ye association sabu ɲuman ye k'o tɛgɛ di jamana wɛrɛ maaw ma Faransi olu ka bolofara wɛrɛ minnu fana bɛ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kadara kɔnɔna la ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ ni ka hakilina miiriw kɛ ka na baara dege ni baara kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ Kati min tun dara ko centre d'auto formation professionnelle ni o bɛ tali kɛ sabu ɲuman na yen nɔ o bɛ muso ani denw minnu bɛ n'u ka kalanko ma se ka senba sɔrɔ walima ni minnu yɛrɛ bɛ n'u kalanna ni baarako gɛlɛyala o bɛ olu ta ni olu sɛbɛkɔrɔ kalan k'u dege fɛn caman na kalali jɔnjɔn bɛ o la ka taa se an ka sumanmafɛnw bayɛlɛmali ma jango Kati min ye yɔrɔ ye ni nakɔ ko ɲɔɲalen don ani sɛnɛkɛdugu don o b'olu sɛbɛ kɛ janko musow ka se yɛrɛ kɔrɔ badabada autonomisation min bɛ k'a fɔ a bɛ se ka kɛ tarafɛ tani ye cogoya min na min ye an ka FAFPA ka taa se minisiriso min ɲɛsinnen don baara ko ni baara dege ko ɲɛw ma olu bɛ k'u dɛmɛ baara ninnu na kosɛbɛ u ka kalanbolo 4nan ni a 6nan u jɛra k'olu fara ɲɔgɔn kan ni ka olu kɔni ka kalankuncɛ kalanw jɔnjɔnw olu ta ni k'o di olu ma min bɛ tali kɛ kɛnɛ in na Kati sigida ɲɛmaw ani dɛmɛbaa jɛkulu bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka n'u ta fara muso ninnu kan waasa ko in bɛ kɛ ko sababa ye a baara ninnu kuncɛlen kɔ ka jɔnjɔnw di maa ɲɛma dɔw bɛ ɲɛfɔli k'an ye an ka kibaradilaw ka kuma galama la an k'u lajɛ. Santiri ni y'a ka 5e 6e promotion de bɔtɔ ye an ka 5e promotion bɛ ban tuma min na o bɛnna ni Covid ye donc an ka fɛn minnu k'a la o ma se ka kɛ an y'o de fara 6e nin kan ka se ka nin promotion in bɔ nin na vraiment an nisɔndiyalenba de b'a la a kɛra kɛcogo ɲuman yɛrɛ la. Sabu ɲuman bon olu de ni an ka teriya kɔnɔna na o de nana ni sabu ɲuman centre in jɔli ye donc olu de y'an dɛmɛbaga fɔlɔfɔlɔ ye bon k'o fara an dɛmɛbaga tɔw kan ni o ye ministère ye olu n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ FAPA olu n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se APJ ninnu a n'a ɲɔgɔnna caman ani u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon formation min yɛrɛ filɛ nin n'a banna sisan la san 3 de don san 3 kalan de don coupe couture kan o san 3 kɔnɔna na denmisɛnninw ye kalan kɛ san 3 kalan bannen de la sa u filɛ ka ni certificat u ye attestation sɔrɔ ani certificat o bɔra gouvernement de fɛ attestation o bɔra centre yɛrɛ fɛ donc o fila de dilen filɛ u ma bi ayiwa o nisɔndiya kɔnɔna na sa n'an b'a bɔ an bɛ promotion tɔgɔ da mɔgɔ la donc ɲinan ta an y'a lajɛ Fatumata Siri ka 5e promotion ka d'ale la an y'a dala kun jumɛn na muso de don muso min cɛsirilen don Mali kɔnɔ Katika den don a ye Kati tɔgɔ bɔ ka Mali tɔgɔ bɔ ka Mali tɔgɔ ta ka taa n'a ye jamana kɔkannaw la donc mɔgɔ min don a y'a jeniyɔrɔba fi musow ka ko la a cɛsirilen tun don musow ka ko la mais an bɛ don min na i ko bi a tɛ duɲa so an bɛ duwawu don k'a ye Ala k'a da yɔrɔ nɛɛmaya donc 6e promotion min ni a fana filɛ nin an y'o tɔgɔ ta k'a da mɔgɔ min na o de ye FAPA directeur général ye n'o de ye Musa Kamara ye Musa Kamara nin fana promotion ale ye chance sɔrɔ an ka certificat fɔlɔ o bɛnna ni ale de fana bɛ directeur général la FAPA la donc o de hukumu kɔnɔna na an ye tɔgɔ in ta k'a da la ko Katika den don k'a da la a ka baara jigo cogoya kosɔn mɔgɔ min don a baara kɛ ka se degré min ma an y'o fana ye an b'a dɔn mɔgɔ min fana nan'o la ni i bɛ tɔgɔ da mɔgɔba de la an ye tɔgɔ in ta ka da ale fana na n'o de bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na parce que
a bɛ se ka kɛ sababu ye pour que formation professionnelle fana ka se ka lakodɔn. Mɔgɔ caman de bɛ jamana in kɔnɔ min t'a dɔn bololabaara ye fɛn min ye, bololabaara nafa min b'a la. Anw ko bi c'est vrai kalanijɛ in ka taa école la ka diplôme sɔrɔ, mais ka diplôme sɔrɔ ka n'i sigi i tɛ fɛn na nafa t'a la. Alors que n'i ye formation professionnelle baara dege, n'i ye min kɛ i bɛ se min na i bɛ bila o de la. Donc n'i sera o la chômeli t'o la o. Ni mɔgɔ min bɛ se kalali la taariw tɛ ka chômer o, ni min bɛ se maçonniya la maçonw tɛ ka chômer, ni min bɛ se baara min na transformation an ka jamana in Sɛnɛgɛ jamana de don, baganmara jamana de don. Donc fɛn caman b'a kɔnɔ n'an bɛ se k'an yɛrɛ ka sumanw bayɛlɛmɛ, an bɛ fɛn o fɛn produit yan n'an bɛ se k'olu bayɛlɛmɛ, je crois que o de bɛ se k'an ka jamana in bɔ nɔgɔ la. Donc laɲini min b'anw fɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, an kana bololabaara in kɛ bolokɔfɛ fɛn ye, ale dɔrɔn. K'a fɔ promotion tɔgɔ dara la a diyara ye, ko ka bonya d'aw bɛɛ lajɛlen ma. An fana bɛ yan ni Ala sɔnna ma, an fana ni jɔyɔrɔ min ka kan ko la, an fana b'a jɔ jɔyɔrɔ kelen na. O kɔfɛ kuma don an ka lase promotion tɔgɔ dara la, katika don, aw yɛrɛ mɔgɔ don, a y'a dɔn kun min na a y'a da la, mais a se an fana fɛ yen an bɛ kalo 6 7 ɲɔgɔnna bɔ sisan an ka directeur don. Waati kunkurunin baara kɔnɔ an ye qualité minnu y'a la an y'o de fɔ. O de kuma an y'a fɔ an y'a gɛlɛya promotion min tɔgɔ dalen filɛ la u k'u jija u ka k'a ɲɔgɔnna ye. Tabarikala min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ FAFPA ale ka maa ɲɛma ka ciden ka ɲɛfɔliw ye kumakan ninnu kuncɛ ni tanu ni jɔnjɔn ye. Muso ninnu ko hali bi wulikajɔ ni cɛsiri u b'o kɛ walasa u ka nin kalanyɔrɔ in bɛ sen sɔrɔ, wa u mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na k'a daminɛ jamana sanfɛmaw la ka na gouvernement ɲɛmaaw ani ŋanaɲumantigi fɛn o fɛn bɛ se ka centre in dɛmɛ walasa musow ka se yɛrɛ kɔrɔ, u bɛ se ka cɛw ni denmisɛnninw dɛmɛ hali bi denbayaw ni guwaw kɔnɔ cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛna dɛmɛ kadara kɔnɔ min ye polisiw ka jabala GMS, olu fana ye kɛnɛ dɔ bisimila. Kɛnɛ in bɛ tali kɛ Fondation Saher ale kɔni ni a dɛmɛbaa jɛkulu IMS olu jɛra ka se ka guani dɔ n'o ye kiosque ye ani fini gilet minnu bɛ se k'a to polisiw bɛ bugunatigɛ jɔnjɔn dɔ sira kannaw na, k'o kɔni caman di olu ma walasa u bɛ se ka u ka baaraw sabati cogo ɲuman na. Nin ye dɛmɛ ye Saher maaw fɛ ka se gouvernement yɛrɛ ma lakana nasiratigɛ la. Zainabu Cero ale n'a ka jatala Mantala Watara. Ni a musaka bɛ t'i jɔ $15,000 la, ni kiosque 30 ale ni gilet yeleyelema ye ni an ko a ma ko gilet florissant o 1000 o dira police nationale ma. Fondation SAR fɛ ale ni intermining service ni an ko a ma ko IMS olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na. I n'a fɔ u ka baaraw y'a laɲini cogo min na, Fondation SAR b'a fɛ ni dɛmɛ wale in sen fɛ ka police nationale dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na sirabaw kan. Février tɛmɛnen, donc Fondation groupe SAR y'a ka lancement kɛ. Bon, waati min an bɛ lancement kɛ an tun ye engagement dɔw ta, donc bi an nana engagement min taara, donc o de kama an nana bi ka remise kɛ. Fɛn min ye lakana sabatili ɲɛmɔgɔba ye ni an ko a ma ko directeur de la sécurité publique ale ni commandant de la compagnie de la circulation routière ni an ko a ma ko CCR olu ye Fondation SAR fo kosɛbɛ u ka nin dɛmɛ wale in na min ni a nana a nakumana u ka fɔ la ka tɛmɛ ni an bɛ wagati min na i ko sisan ni o ye samiya ye. O filɛ ka kiosque minnu di a bɛ polisiw kisi tile ma tɔɔrɔ ma, san mana na a bi u tanga. Gilet ninnu fana filɛ a bɛ fɛn ɲɛ surtout a sufɛlama, parce que sufɛ polisiw bɛ baara kɛ kuma dɔ la fo dugu tilama fɛ. Usagers few tɛ fan bɛɛ fɛ, yelen tɛ fan bɛɛ, mais n'u ye ninnu ye mɔgɔ la, n'u ye nin ye yɔrɔjan fɛ u b'a dɔn k'a fɔ nin ye polisiw ye u baara la. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que ni waleya ninnu a bɛ na anw fanga bonɲɛ kosɛbɛ an ka baara kɔnɔna la, a bɛ na an lakana kosɛbɛ fana an ka baara kɔnɔna la. Donc nin kɛwale in o b'a jira an na fana ko an ni fasodenw vraiment u bi an b'a la ka baara min kɛ su ni tile u b'a a nafa dɔn. Hakilina jiginna sɔnni ni dɛmɛ wale in cɛ, Fondation SAR ye polisi muso cɛsabagatɔ 50 ale ni polisi nationale yatimɛw kalan safinɛ dilan ale ni cɛkɛyɔrɔ dayɛlɛli ani a labaarali la ka tila ka minɛnw ale ni moto sen sabani ni an ko a ma ko katakatani k'o di polisi nationale ka centre social ma. Saga 43 o bɛ min ye Kati commissariat bɛɛ lajɛlen la 1 ani 2 ka taa se Bamako commissariat premier ka se 20e ma ko a polisiw ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na Bakimaw ani BC ani BJ ko a cakɛlaw ni sɔgɔma bi
polisi minnu bɛ kuluba kun ni ci min ye katikaw fɛ yen olu ka préfet Haruna Jara n'a ka denbaya ma ɲinɛ kɔ min ye domaine na Sama Sangare fulakɛjan an b'u bɛɛ fo ko conseil de cercle président Zali k'a fana ni sɔgɔma bi ko ci mɛnna Fanta Tumota an b'a bila yan fɔlɔ Soriko ko ka f'i ye ko pièce minnu b'i ka fɛn jɛ k'i ka taa bɛɛ ta kɔni burusi kɔnɔ ma polisi tɛ anw fɛ village la an kɔni ta ye sugu dɔ anw fɛ ni gendarmew taara u jɔ sugu la u bɛ taa an ka sɛninw fana juru ninnu fɛ an bɛ an ma dege Bamakɔ ko ninnu na. En tout cas tika pièce ta o de da ka di la. burusi kɔnɔ ma i b'a sɔrɔ a ta parce que hali tuma dɔw la ni an ye vienti ta an ka commune na n'an nana Bamakɔ u b'a fɔ anw ye ko Bamakɔ vienti tɛ an y'a ye bi bɛ k'anw ka kuma bɛɛ. Ayiwa sori bɛ na ka na ko tɔn fɛsɛfɛsɛ. Vienti kelen de bɛ pour la République du Mali. O si tɛ problème ye a fɔra dɔrɔn de k'i ka pièce dafa. Pièce kɔni maa bɛ fɛn o la wa. Donc kibaru ta ko fɔlɔ tun bɛ tali kɛ na Amadu an b'i fo i ka timinandiya la an bɛ taga siraba kanaw la sɔgɔmada in na tani ka segin bɛ cogo di Amadu an bɛ don min na ko bibi na an ka siraw yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la sori bɛ se ka bilasiralikan jumɛnw fɔ ani anazɛri ye bilasiralikan jumɛnw de di min b'a to an bɛ se ka an janto an yɛrɛ la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Batɔma Kane ale bɛna wele bila sori ma a bɛna siraba kunnafoniyaw di an ma.